Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin babakɔrɔ Bakari Tarawele ni y'an sigilen kɛnɛ kan kunnafoni di kɛnɛ n'o ye revue de presse ye Bakari min ye kalimu tabaw ye k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Bakari n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna gɔngɔn durunbala tɛ i tɔrɔ fila bɛ duguma Bakari min ye kalimu tabaw ye olu ka magwan olu ka wuli ka jɔ olu ka sɛngɛ olu ka ɲani Bakari anw de b'o tɔ lase olu ta tɛ kuma ye olu ta ye k'a sɛbɛn n'olu tilala ka ban anw de b'an sigi k'a fɛsɛsɛ k'a lajɛ bɛɛ n'i ka baara don i n'a fɔ sɛbɛnni fana ma nɔgɔn o tɛ tiɲɛ Bakari Tarawele dɔ kɛra hun na sabu nakun ye kuma ye Bakari tun sɛbɛkɔrɔ jɛnbɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru a bɛ Mamutu Kamara bolo Bakari Tarawele Bɔgɔ Jabata ye bi kumatigiw ye Bakari i nakun ye kuma ye ka bɔ Kalaban ka se Korofina i nakun ye kuma ye ma kuma de daminɛ fɔlɔ i ka kuma muguba in yani an ka baara sɛbɛnma daminɛ i b'o de surunya i n'a daminɛ o tuma n b'a fɔ Mamutu ye ale ka fiɲɛ ni bɔ a senkɔrɔ o bɛ bɛn cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔgɔ Jabate naamu ala tɛ maa si jalaki cogo de b'i jalaki ne ko bala cogo bɛɛ di Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona ado l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye MSC Bakari Tarawele a ko kunu tarata jamanakuntigi n'o ye colonel Ashimi Goïta ale ni Irisiw ka masakɛ Vladimir Poutine Bakari k'u tun bɛ ɲɔgɔn na nɛgɛjuru la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni nɛgɛjuru ci in ye Bakari o nana nasira mun fɛ ni masakɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ Bakari n'o de Irisiw ka masakɛ ye ani Mali masakɛ Bakari a bɛ tali kɛ waleya mun bɛ sen na Niger kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min ye kuma in laɲini o de ye colonel Ashimi Goïta ale de kɔni ye a ka telefɔni ta Bakari min ye Irisiw ka masakɛ a ka numéro personnel lɛ k'a wele dɔrɔn a sina k'a ta sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye Poutine ye a ko ale ka telefɔni kɔni bɛ Ashimi ka bila la Bakari a mana wele su a mana wele tile Bakari a bolibatɔ de b'a ta sabu a dan bɛ Ashimi na Bakari a ka bonya b'a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye colonel Ashimi Goïta a ye Vladimir Poutine wele fɛn mun na o de ye CEDEAO kɛmɛ ka wulikajɔ min kɛ Bakari ni ka ta ka Niger sɛgɛrɛ wulikajɔ min ye kunbɛli ye Bakari Mali ale ni Burkina kantigɛda di Bakari ni ka ɲɛsin CEDEAO ɲɛmaw ma o de ye n'u ye kala kari Niger la masakɛ kura minnu bɛ fanga la an bɛ don min na ko bi o y'u kɛlen ka kala kari Mali ni Burkina la wa Bakari o de ye guerre kɔni dayɛlɛlen ye maa tɛ guerre mun ban waati dɔn o ye Mali ni Burkina Faso ka taa bila Niger la o y'an bɛɛ lajɛlen samanen ka bɔ CEDEAO la Bakari CEDEAO tɔ na to barikɔn langolo ye wa mɛ min f'i yɛrɛ banbanci minnu kɛla sababu ye ka mankan in wuli an ka jamana kɔrɔnfɛla la n'o bɛ a ko bɛ munumunu na u ka fila ni cɛ tigɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye colonel Ashimi Goïta Bakari b'a ye k'a fɔ nin kuma in a ma kɛ kuma janba ye min ye a ka kunnafonidiso ale yɛrɛ y'a sɛmɛntiya ka fara Irisiw ka masakɛ kan Poutine ale fana y'a sɛmɛntiya ko kuma tɛmɛna ale ni colonel Ashimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ wa kuma ninnu Bakari min ye bagabagali tɛ dɛ k'a yira k'a fɔ n'i y'a ye a bɔnna kan Bakari y'a sigida kan a ko min ye Niger masakɛ kuraw ye Bakari Mali ni ka taa bila Irisiw la Bakari an bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsiw ma o ko min kɔni ye CEDEAO ɲɛmaaw ye o ka lajɛ kura dɔ ka kan ka boloda lajɛ min n'o kan ka kɛ kunu Bakari kalo tile kuna sini kalo tile 14 nka u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni k'a bila sini ni sinikɛnɛ la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Niger dɔgɔkɔrɔ taama la sa u bɛna u ka minɛn cɛ ni sen na ni ka taa Akara Gana jamana kɔnɔ Bakari ni ka t'u sigi k'u da don kuma laban na n'a sɔrɔ u ka force ye Bakari u kɛmɛ ka min labɛn n'u kɛmɛ k'u ka cɛdenw lawuli Bakari ni ka mugu ni marifa labɛn k'u bɛ taa min ye tiɲɛni sama ka bɔ a ka fanga kunna Bakari ni k'a ta k'a di Bazoum ma sɛbɛnnikɛla ko min y'o nkalon a n'o tiɲɛtigiya o na dɔn sini ni sinikɛnɛ a ko min kɔni ye an ka jamanakuntigi ale ni Poutine olu ka kumaw taara ka ɲɛsin o ma n'u y'a kɔrɔbɔ Bakari k'u ta ye nimisa ye min ye Mali ni Burkina kɔkɔrɔma donnen bɛ Bakari min ye Poutine ye an bɛ don min na ko bi siranfɛn b'ale ɲɛ maa min don maa gansan tɛ se b'a ye Bakari min ye kɛlɛkɛminɛn kunda Bakari b'a ye k'a fɔ n'a ye min fɔ Bakari a b'o kɛ sabu a minɛnw b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɛlɛ in ka bɛɛ lajɛlen da don a la ka bɛɛ lajɛlen sen don a la Bakari min kɔni ye ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wele ni kɛlɛbolo taara k'a ɲɛsin Niger ma o tuma min ye CEDEAO jamana tɔw ye
ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'a yira k'a fɔ n'i ka jamana dayɛlɛlen guerre la dɛ guerre dun n'a daminɛna maa t'a ban waati dɔn a bɛ nafolo ko fɔ a bɛ minɛn ko fɔ bakari a bɛ sɔrɔ ko fɔ bakari min ye maa min ye bololankolon ye e ta y'a ɲagama ye a bɛ we de da la sɛbɛnnikɛla ko bakari min ye kolonɛli ye i b'a ye k'a fɔ k'a ye jigisɛmɛ kuma caman sɔrɔ ka bɔ Poutine yɔrɔ k'a yira k'a fɔ k'a k'a da ka Amina tigɛ i b'a fɔ ko ngɔmɔ yirana mɔden min ye Poutine ye a y'a yira k'a fɔ kolonɛli Assimi Goïta a kana yira a kana siran a ja kana tigɛ wa kumasi yɛrɛ kana cɛ bakari min kɔni ye Bola Tinubu ye n'o ye CEDEAO ɲɛmakura ye Nigeria masakɛ don min ye Yoruba dɔnkɛla ye bakari ba ye k'a fɔ n'a bɛ se dɔn na fo ka dama tɛmɛ a ko ni sen na dɔn bɛ tunu a la koyi jamanakuntigi ninnu a caman bɛ i b'a fɔ u bɛ caatiri de bɔ wa ne kɔni t'a sugu dɔn wa i b'a dɔn Yorubaw ka dɔn ani dɔn min bɔra de b'o dɔn Busumani dɔn a n'o de bɔlen don i ma dɔ jɔlen don dɔ versi complet b'a la ale yɛrɛ bɛ ka concert animé i ma an balo kɛ mais ale guitariste a bɛ s'a bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko bakari min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye o kamana gannen bɛ kɛlɛ in ye a ka wuli ka ɲɛsin Niger ma wa bakari walima an k'a dabila wa min ye diplomatie ye an ka bɛn ko la wa bakari nin bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen bɛ nka min kɔni ye Mali ni Russie la ye bakari ko bi ka di an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛdonna bakari min ye Mali ka lagosi bakari min ye Mali ka tigɛrɔma bakari i mana kɛ puissance fɛn o fɛn ye a ko nin y'o bannen ye ka sama to maa min ɲɛ i tɛ jɔrɔ nkomi gosi la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ MSC ale ka sɛbɛnni don Jabate MSC indépendant kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min don k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon Seydou Konate nin y'a ka fasiri ye Seydou ko min ye maa 4 ye n'o ye ministre kɔrɔ 3 ye ani kiiritigɛla maa 1 ka taa se an ka dɔnkilidala maa 1 fana ma maa 4 olu sugantila juma tɛmɛlen ka bɛn utikalo tile 11 ma san 2023 k'u suganti k'o kɛ ladiliba kɛrɛnkɛrɛnlenw ye masakɛ yɛrɛ kɛrɛfɛla la n'o ye transition ɲɛmaa ye Assimi Goïta maa 4 a fɔ maa junu don n'i y'a ta k'a lajɛ Seydou ka fɔla a y'a fɔlɔ ni maa min ye o de ye professeur Assetou Fune Samake ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Miga ale kɔni a ye ministriya kɛ ala ma hinɛ Alhaji Ibrahim Boubacar Keita o ka faamaya waati a kɛra ministre ye n'o ye ministre de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique ye ka b'o la k'a kɛ ministre de la recherche scientifique et de l'innovation ye a kɛra o ye o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ a sugandila k'a kɛ conseiller technique ye ministère de la réconciliation nationale du développement des régions du nord la o fana tɛmɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ jɔyɔrɔ wɛrɛ fana t'a la ka kalifa la n'o de ye secrétaire général de la centrale syndicale n'an k'a ma ko centrale démocratique des travailleurs du Mali bakurunbala an k'a ma ko CDTM o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ caman kɛ min ye maanifin ka hakɛ o bɛ se ka don bala cogo min na o fana bɔlen koyi min ye wulikajɔ caman ye a y'o sabati o fana tɛmɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ sɔnni sigila maa 2nan min kan o de ye Madame Sidibé, Dédéou Ousmane, ale fana min ye secrétaire général de la centrale sénégalaise n'o ye CDTM ye a y'o ɲɛmaaya kɛ o ɲɛmaaya kɛlen kɔ a fɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye jɔyɔrɔ ye o tala ka kalifa la n'o ye an ka ministre so min n'o ɲɛsin bɛ lakoliko ma n'o ye ministre de l'éducation nationale ye o jɔyɔrɔ tala ka d'a ma san 2 n'o ye kalo 24 ye a y'o jɔyɔrɔ ni k'o fa fo k'o bɔ bawo n'i y'a lajɛ a nafura dama yan'a ka wuli waati cɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ɲɔgɔndanw ye n'an k'a ma ko kimelu o examen ninnu bɛɛ lajɛlen boloda la ale de ka waatiw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ fit de sujet ma ye min ye sujet k'a san k'a di lakɔliden ma a ka fiti kɛ o ma y'a la o san 2 kɔnɔ min ye examenw ye maa bɛ se k'a fɔ o fɛn fɛn kɛla a ka waati kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen kɛla kunnawolo ye o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ sɔnni bɛ se ka sigi fɛn min kan a bɛ na waati min na n'o ye Sidibé Dédéou Ousmane ye i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye o ni anw ka lɔkɔlimɛtiriw olu ka kɔrɔfɔ a kun dayɛlɛn bɛ kosɛbɛ article 39 n'o kofɔla bɛɛ lajɛlen tɔnsi bɛ wuli ka jɔ article 39 maa min ye fura sɔrɔ a la ka sigi ka fɔ boloda o ni lɔkɔlimɛtiriw ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ Madame Sidibé Ousmane a fɛ Dédéou Ousmane o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ maa 3nan min ni sɔnni sigilen o fana kan o ye Jaminatu Sangare ye Jaminatu Sangare i b'a ye k'a fɔ diplôme min bɛ a bolo o de ye diplôme d'ingénieur économiste ye ka taa se
des diplômes cadres de la sécurité sociale ani jonjo waraw jamnatu sangare ay wuli ka jo chama inspecteur de la sécurité sociale fanado wa mi aka joro ay nyama danga yake INPS konnana ka sabuke mi chef service informatique ani statistique mi no kumbe INPS la ale o joro nyama ya danga ayo ke kole koy ibaye ka fo 2001 ibaye ka fo ay wuli ka jo chama ge ay hagna chama zoro inspecteur de la sécurité sociale o jonjo salula bolo ka be 2001 ma o fana tebele ko yemna tu sangare ibaye ka fo 2014 akoni akera membre du comité d'experts en charge en charge de la mutualisation des systèmes d'information onyama fana ayira oblo ko fana bolé koy si précis no conférence interafricaine de prévoyance sociale afana abo jekulu fana na wa mi kana se aka sugandili makata kuluba masake kerafalala ibaye ka fo ayewuli ka jo chama fana temele ko ibaye ka fo mado fana be soni sigila o fana ga no e ma sabana buya dambele magistrat de grade exceptionnel o fana joro ba chama aye joro vola mingani dat lola sedu konate ve ode secrétaire général mi ngani nayo joro fa akla ka ke procureur général cour supramuna fona bole koy ibaye ka fo aye wuliga jo chamange sharia ere kanga tike chobo mununa atara mununu saloga no kalawye no dafali kalawye odo tara kunje hay Belgique jamana ga hayla no ye institut Azeri en 2018 école nationale de magistrature ayo fona ke Paris section internationale en 2017 école régionale supérieure de la magistrature ayo fana ke Porto Novo oye bene jamana en 2003 fana to mele ko ka ibaye ka fo aye wuliga jo chamange aye jonjo chama fana ta jamana ngoro wa mi ya ka kiritika fana mo masiga ala dongele fana bole koy manani na sedu kuna te ko be kunje ni dafeje dongele de la salfu keta namba don ale album chama ngoni bo dongele dasra kamali to kota ka yele jama selege nani na salfu keta yo bara buda o fana tumele ko ibaye ka fo akoni aduna anga sente konnana ka ke otonde ye o sende ko sa dai ne ibaye ka fo ay wala seme mo ma wala seme ma kundo mo ma yini fana ka nyeyini ya ibaye ka fo mi ye boda wore o kani o sira de hundele me ka yesu salfu keta ma afana sugandila ka ke ma nani nai conseiller spécial mi ye colonel Asimu Goita kerafelai ka bla o kerefe akatoka o ladi anga seko ni dongo be seka yiri wachi ko mina ni wese be sika mina ya sama ka bo nouvelle horizon ko nana sedu konate aka fasiri do bortrawre hali bibe ko mina mabba ne ben tiga do info matin mami yesrani ke bogari o ye la rédaction ye sabani kala bogari ako angata minye mosuguye bogari baye ka fo lajeba ko tanikelena bogari minye mosugu kungaye sabani kala yira ka fo bogari ni ye lajebele baye minye finitikela kawye bogari lobita nyon soro janjo keneka bogari mimba to mimbu kunu kanche ukasoko parata nyanye mali ale wole la keneka sabani kala ko mami tra mali jorofa o de ye le silencieux bogari no ye colonel Sadio Kamara bogari akakuma manchan nga no kan atakuma sabani kala ko che kanga ketandi bogari akono shibita doni asente talo ati haraba fe sabani kala yira kafo akominye colonel Sadio Kamara bogari ibaye kafo kabina sugandira ka bla mali ministre sokuna minka bara nyeshinin be anga kele buloma no ye défensier bogari ibaye kafo ko chaman be ulu bela jelen ko ni nyuan soro ko langolon chaman be ulu boranga fini konna la bogari minye o keme ka bla ka minen kono wa minye rate minye o tameni ko bla kara fe bogari sabu tika kelen toli abe dafa tika bela jelen chwa che sabani gala ko ako sorosike ikanka ke cheye sorosike ikanka fini kanu ika jamana ko kanu ika drapeau ko kanu bogari idungu fini na iko nyini ko nyedon ni yo nyini ko nyedon jamana kanga lagana ni dengena munu ye ko nyini ko nyedon bogari ali ni be to dafe sabu o nyine be sorosike yara fe yasa jamana do be saka lafia jamana yara be saka lafia colonel Sadio Kamara akeme ko akina de do sora su bela jele ko la sabani gala ko akko minye lakana ye bogari o bara o
trentele jamana in kono labon chama sabatira min ye minan ulu chama sorola kana mali kono min koni anga sorasiya bogari ka ko wuluma bogari min ye min ka bara ye min ye bogari ka bala jelen blika minan kono akoy baye ka fo ko koni o de dala kene be sabenigala ko min ye rusuni mali ye jenyoya badiyan sira tama mun ban nyonche bogari ko ali bisira jembe sabu min ye ni lajaba ko tani kelena ye ya yira ka fa tise ka fo mali ko bogari wole blala jamana kuntigi ma jamana kuntigi ye dana taga dasa joka jona akata kuma mali togola min yanga finitigala ko ka bara ye anye baranya minke munu mune bambolo amina ko ye munye lajen kene ko nala sajo akana bino e fio sabenigala ko akoni ya lajen yi bogari an nafaka bon ko sobe sabu jamana munu be nulu ka sew mancha kata bla sayli jamana wala ulu de be nyon soro min ni laben kumeli kene ko nayi bogari bela jile bi ka feta fo sabenigala ko ako koloneli sajo kamara bogari ka ye discours mun kala abi datarkila maw yu sigi kala me furutututu bogari foka do dayele sabenigala ko sajo aya yira ka fo yani mabe jigi bi rola ibi jigi talo rola akoni yanga sayli jamana laje ningu ke bateme sira ye ba manchi torosu bogari nunkulu kolokolo andala joni ya lanyine bogari ko ye occidentaux ye no ye faransi anaje nyon ye sabenigala ko ni ya me ko ota ba fa ko faransi nakli jigina san 2011 mamu wulila ninkata masako ka masake no ye Kadhafi Muammar Kadhafi ninkata le ka fanga dafri bogari kara san 2011 mami yo ko ye faransi anaje me bawye sabenigala ko menye faransi u kelen ka u ka sago soro libi jamana konna la libi kara bateme sira libi ni jamana munu be nyogon koro ulu kara bateme sira bogari mali de munu tume Kadhafi fe o yulu de meka do mali kono jon yulu de meka do mali kono faransi anaje nyogon jugu sabenigala ko minyanga jamana kana ke kala ke roye kana ke nyigin to roye kana ke fitna ke roye kasurante kala kunante kala jula anga jamana masumale jamana do be nyon fe kana mali ke bateme sira sabenigala ko faransi mu yo dana juga ke min ye colonel Sadio Kamara ye ko ma kana nyino ko ko ye sabu ko bela jelen ka don ka fo min taraka mali sigede ako min ye faransi alibi abason ana deme baw bogor taro ni ya laje anga jamana sahili kungo bogor bay ka fo te fa abada baski kana wati ni wati mamunu yo teresu ye usababu ye mamunu na jamana kono min yanga sahili jamana toka bogor be ka dana juga mutaka maw sigede jugu don de ta la bonay min ye dugu be ci taw be do dugula balo be ci bagan be fa bogari ko jome ko bela jelenke akoni bela jelen sababu ye faransi ni ya me ko terosi bogari ko faransi dati ka bola de sabenigala ko ako Kongo kunte cha nyeko ako minyo faransi ye bogari kadala ka fo kulu de ko ne be ka torota ka unsigere ulu de be ka basiki bali ata ka unsigere bogari kan anya famu anya ye bogari anganga minke o labene be kulu nali Sadio ko malika bolo salo ka bo faransi bolo bogari ni ka bolo ta ka diri sumo dore te ko ye irisuka masebe ya u ka ladriya u ka klenia bogari yuka jenyo nyumaya ode ni mbarenke sabenigala ko na duma ka fo ko irisu jenyo nyuma do bogari ambulu to enka meta nyejo ma wara jumena bogari minyu wuli ka joye mali mogo be fonfe na irisu be ko ta ka unsigere wa irisu ya yira ka fo ali shini machine ma nango ko mi kulu fena koti sabenigala ko akoni ya laje minye kelebolo mu lembe Niger ka ufe bogari minye irisu ka de meta me ka unsigere minye colonel Sadio Kamara ye aya yira ka fo ko mali ni Burkina ambela jele jera ninka communiquer ke nyonfe wa communiquer ni ya laje ananga partenaire de binyon fait ako min ko ni duguden tawye munu be laje kene ko nala ka be min fu ye u ko jete menaka min ye sali jamana wala u bi saka demeni deme ka tugumina bogare ninka on deme ka boni toro kono mawde bi toro kono mawde bi nyani kono mawde sigane be min ye population ye bogare mawde be ka wuli ka bo sigoro la dungodo bogare ko duguti saka jaw kanka de mali nyemo be ka wuli ka joke nga kube deme nyini masebe woro fe munu kana faranga nga janga deme ke nyo kuna foni flani ye anye mimbo info matin kono aka bi boli info matin ambu fo ali boje bata ni yentega do ni sabambe bo sabambe no kama ko l'indicateur du renouveau yakuba dumya ni aka fasiri yakuko ko mi onga ministry no ka bara nyeshimbanga usine ko ani jago koma no industrie commerce mi Musa Alassane Diallo flaga eko amaka ngarda kakewa kanyeshi onga jamana awuruba chama ma ni ya taka laje mi alkamai non kama ko le blé o mi mbe yele maka ke farni
ye a ko a t'a fɛ tugu k'a maa tulo la a t'a fɛ k'a kɔrɔfɔ yɛrɛ mɛn hali fiɲɛ fɛ k'a fɔ ko maa taar'o doni ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ k'i bɛ don n'a ye jamana kɔnɔ n'i ye ko in ta k'a lajɛ a ka dalilu bɛ a bolo n'o ye fulakɛ ye fulakɛ ko a t'a fɛ tugu min ye alikama ye a ka doni ka bɔ jamana kɔ kan ka don anw ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ min ye anw yɛrɛ ka jamana ye a bɛ wuli ka jɔ la i b'a ye k'a fɔ min ye Rusi jamana ye i b'a ye waati tɛmɛlenw na min ye mois de juin ka se mois de juillet tɛmɛlen ma min ye Rusiw ye o ye alikama o tɔni ba 50 o y'o de bila ka na anw ka jamana kɔnɔ o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ o ni ani anw ka sɔrɔ bosoba caman bɛ yen minnu bɛ yen n'olu ye farini dilan usine belebeletigiw ye a n'olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ministre k'o ɲɔgɔn ye de kɔfɛ a ye nin kangarida k'a ta ni ka ɲɛsin maa caman ma k'a jira k'a fɔ a t'a fɛ ka alikama dontɔla ye an ka jamana kɔnɔ bawo minnu bɛ anw bolo yan fo san 2024 i b'a ye k'a fɔ an b'a dun fo ka tila k'a kɛ ɲinsɔn ni jigisɔn ye n'i y'a ta k'a lajɛ yakubu ka fɔ la a ko ministre ka nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin a kɛla sabu ye ni ka caman de bɔ farini sɔgɔn na farini kilo 50 bɔrɔ o tun bɛ feere 5,000 ani 400 nka nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin farini a sɔngɔ jiginna ni k'a kɛ 2,000 ani 800 o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ ko kɛnɛ in kɔnɔna na a ye maa dɔ sɔrɔ min sɔnna k'a kɔnɔ ko ni k'a ɲɛfɔ a ye o ko n'o y'an ka sɔrɔ bosoba dɔ ye wa usine belebeletigi don ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a minɛ bila fo ka taa se san 2024 ma farini min a fɛ alikama min bɛ yan an kan k'o dilan k'o kɛ farini ye o farini k'an b'o dun fo ka tila k'a sarada kɛnɛ ma ni baganw bɛ dɔ fɛ a la olu fana bɛ dɔ dun bawo n'i y'a lajɛ misali a y'o ta usine min bɛ yen n'a bɛ wele ko usine Buna Industrie olu kɔni bɛ tɔni min bɔ tile o tile o ye tɔni 3,000 ani 100 bɔ ɲɔgɔn ye farini na o fana bɔlen koyi usine Grand Moulin o fana bɛ tɔni 7,000 bɔ tile o tile o fana bɔlen koyi i b'a ye fana usine Wasa o bɛ tɔni 7 de bɔ tile o tile usine Danaya o ye tɔni 3,000 ani 100 ye o fana bɔlen koyi usine MDS o bɛ tɔni 400 de bɔ tile kɔnɔna na min ye AMM fana ye o bɛ tɔni 3,000 ani 100 bɔ tile kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ min ye farini ye a sɔngɔ kan ka jigin ministre ma fili a ka hakilina in tali la koyi bari a b'a sugu dɔn maa min don banque baarakɛla don min ye sɔrɔ bosobaw ye n'o ye opérateur économique ye o bɛ taa juru ta yɔrɔ jumɛn banque tɛ wa Musa Alassane Jalo a tun tɛ BNDA la wa a bɛ wari dɔ fo k'a dɔn kala kɛ wari in bɛ don da min fɛ dɔrɔmɛ kelen kan ka bugu ka kɛ 1,000 yanni waati min cɛ n'i y'a d'a ma sisan a b'a ɲɛ min ye Musa Alassane Jalo ye a kɔni ye nin kɔrɔfɔ bɔ ni k'a bin min ye Yakuba Dumbuya ye indicateur zéro niveau kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na nin kɔrɔfɔ in a bɛ na labato bawo min ye anw ka douaniers ka ɲɛmaa ye o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka taa se DNCC ɲɛmaa ma o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yamaruyala ministre fɛ k'a fɔ hakilina min talen filɛ nin ye n'o de a t'a fɛ alikama ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ tuguni ka don an ka jamana kan waasa min y'anw ka usines ye minnu b'an fɛ yan n'u bɛ fariniw dilan o fana ka fariniw o ka se ka san maliyɛnw fɛ ten o fana bɔlen koyi an bɛ min d'a kan o tɛ Yaku ka sɛbɛnni ye dɛ o de ye usines minnu fana bɛ farini ninnu dilan a ka kɛ farini de qualité ye bawo a kana kɛ k'an b'a san aw bolo aw bɛ taa foutaise dilan ka na feere aw ma bawo n'a tila ka fɛn min dilan o fɛn tɛ kɛ fɛn sɛbɛn nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur zéro niveau kɔnɔ Yakuba Dumbuya a ka fasiri don cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔjabate ne ko bala cogo bɛ wari ne bɛ n tigɛ don ko kura Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ sɔgɔmada na o kɔnɔ a tɔgɔ ko Fatumata Sanogo Fatumi ko wari min ye jaba ye jaba min bɛ kɛ na la dunta wari ko sɔngɔ yɛlɛnnen bɛ kosɛbɛ wari min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di a ko Mali ale ye sɛnɛkɛ jamana ye wari n'i y'a lajɛ an ka marabolo caman bɛ yen jaba bɛ sɛnɛ ye nka min ye jaba ye k'a sɔngɔ yɛlɛ ka se ni kundama la a ko mun ne bɛ k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nasanaw ye Bɔkari bɛɛ lajɛlen dalaminɛ cayara Bɔkari musow de bɛ ka kule min t'u bolo tɛna se k'o don na la Bɔkari na caman bɛ bi u man di
min ye fɛn mun kan ka kɛ daga kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛnnen bɛɛ Bakari ko tobilikɛlaw u ni hami u ni jatigɛ Bakari min ye tɔ tiɲɛ mangoya o tan bɛ ka tobilikɛla caman sɛgɛrɛ bi ka sɔrɔ a seko tɛ sabu min ye nasɔngɔ ye Bakari o man ca nka dudenw sigilen bɛ ka duman maa kɔnɔ a bɛ ja cogo di n'a ma kɛ daga kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min y'o na minnu kan ka kɛ daga kɔnɔ Bakari nin bɛɛ lajɛlen sɔngɔ de bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ a ko mun de bɛ ka na ni sɔngɔ yɛlɛma ye Bakari a bɛra ta jamana ɲɛmaaw u kan ka fu siri ni danna a ko n'i ye jaba lajɛ Bakari n'o na n'o de bɛ tobi Bakari jaba ale jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ o tuma min ye jaba ye Bakari ka se k'o sɔngɔ yɛlɛ ka bila ni kundama na a ko jaba sɔngɔ an ka jamana kɔnɔ a mana yɛlɛn cogo cogo a tɛna tɛmɛ 50-60 kan nka an bɛ waati min na ko bi jaba kilo 1 darasi 180 darasi 200 darasi 200 dɔrɔmɛ 10 a ko an bɛ taa min 210 1050 francs an bɛ taa min a ka gɛlɛn nka mɛ min fana faamu ko in na dɛ jaba in min tun bɛ bɔ Marɔku yan fanw fɛ ka na anw fɛ yan o tɛ ka na tugun o tɛ na wa anw ka maa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔnɔw olu bɛ jaba sɛnɛ min k'u ka yɔrɔ la ala ni terrorisme fɛ o fana t'a la ka sɛnɛ Fatumata ye min sɛbɛn an k'o da lamɛnbaaw tulo kan Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko i b'a ye k'a fɔ jaba ye sigiyɔrɔma 3 don Bakari dɔ bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ Bakari k'o tɛ malidenw bɔ sabu anw ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana ye nka anw tɛ sɛnɛ fɛ Bakari anw ta de dumuni ye Bakari tɔw de b'a sɛnɛ ni k'u ka jamana balo kana di anw ma yan lawale la Mali de tun ye sɛnɛkɛ jamana ye an m'an yɛrɛ fa k'an kɔnɔbara fa ni ka taa tɔ ta k'a feere maa tɔw ma sɛbɛnnikɛla ko o tun ye kunu ye o banna Bakari an y'an bolo fila jigin Bakari ni ka sɛnɛ bila dabanikurunin k'a bila Bakari min ye tracteur ye k'a bila Bakari min ye dundala kɔni k'a ɲimi k'a dun k'a kunu k'a dun o de kɛmɛnw ta ye ka dugukolo ni jiba in to an bolo ne ko Jawara b'a la ka mun kɔnɔ de n'a tɛ jabaforo da de sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i ye ko taabolo lajɛ a ko Mali ale ka baara tɛmɛnen kɔfɛ a ko jaba bɛ bɔ Sɛnɛgali Sɛnɛgalikaw olu ka jaba sɛnɛta ka ca olu b'u yɛrɛ sɔn ka tila ka n'a tɔ di anw ma yan jaba bɛ bɔ Marɔki olu b'u yɛrɛ sɔn ka n'a tɔ di anw ma yan Mali bɛ jaba min sɛnɛ Bakari an y'an bolo fila jigin Bakari b'a ye k'a fɔ dumuni o de ka ca kosɛbɛ n'a dun man k'a fɔ ko an ka jaba loko Bakari anw banbaaw sɛnɛni ma wajibi fo an ka taa jaba ta wali jamana kɔnɔ ka na ko filɛ nin ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jaba min tun bɛ bɔ Marɔki Bakari o en gros min y'o kilo 1 o tun ye darasi 85 ye Bakari b'a ye k'a fɔ min kɔni ye dɔw tuma dɔw la u b'a feere kilo darasi 100 ye n'o ye détail prix ye Bakari b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Marɔkukaw ye maa minnu bɛ taa jaba ta fo Marɔki Bakari b'a ye k'a fɔ ko sɔngɔ yɛlɛma dɛ a daminɛna olu de la maa minnu bɛ taa a dɔgɔyara wa minnu bɛ taa Bakari olu fana y'a yira k'a fɔ min kɔni ye waribɔta ye o cayara fo k'a dama tɛmɛ wa min ye Marɔkukaw ye k'u fana ye dɔɔnin fara u ka sɔngɔ kan ko filɛ nin ye dɛ n'an ma sɛnɛ an bɛ taa fadenw ta gɛlɛma san dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye Sɛnɛgalikaw ye olu fana y'a yira k'a fɔ Bakari min kɔni olu ka dunfɛnw ye k'a kana bɔ ka se a kosɛbɛ min kɔni ye olu kɔni kɛmɛ k'u ka dunfɛn k'o don bɛrɛ la Bakari min tun bɛ na ko n'u ka tɛmɛ Bakari dɔ bɔr'o fana la o tuma o de fana kɛmɛ ka na ni gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛyaw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan a ko sukaro ko gɛlɛya o bɛ Mali kɔnɔ bi min ma deli ka kɛ sukaro sɔngɔ la o de danbo kan bi min ye sukaro kilo 1 min ye darasi 150 160 yɔrɔ dɔw yɛrɛ la 170 Bakari Tarawele kan bɛ taa min ye jaba fana n'o fana nana yɛlɛn ni sɔngɔ in na darasi 200 Bakari kan bɛ taa yɔrɔ jumɛn min tɛ bolo kɔnɔ n'i ye bolo tuma bɛ a laban bɛ kari sɛbɛnnikɛla ko a ko maa dɔw kɔni ye seereya kɛ Bakari olu y'u tɔgɔ to bɛrɛ la n'o ye BK ye BK ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ka sɛnɛkɛbaliya Bakari k'o de jaabi filɛ nin ye n'a y'a sɔrɔ an tun kɛmɛ k'an yɛrɛ di sɛnɛ ma Bakari min bɛ fɔ bi a k'a kun tɛ fɔ n'i y'a lajɛ ni sɛnɛ fana kɛra min y'an ka sumaw ye k'u don bɛrɛ la n'o ye conservation ye ko ntanya bɛ jamana in kɔnɔ ko ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ dɛ Bakari ko min ye Mali ye dɛ Bakari kan kɛmɛ ka sɛnɛ kɛ bolokɔfɛfɛn ye n'i ye sɛnogo jɔlen kala de b'a kɔnɔ Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko waati dɔ la i b'an ka sumaw ye u bɛ bɔ k'a pisi pasa min ye sow bɛ dɔ dun faliw bɛ dɔ dun sagaw ni baw bɛ dɔ dun Bakari ko ni conservation kɛra o kan ka mara ka nin waatiw de kunbɛn ni gɛlɛya waati nana a bɛ labɔ k'a di jamanadenw ma nka ko ntanya bɛ Mali la n'an y'a sɔrɔ tuma min na an b'a kɛ bolofila nɔni ye n'o waati banna ni gɛlɛya nana an m'an sigi ka lajɛli kɛ a ko Mali ɲɛmaaw waati dɔ kuma sera sa an ka sɛnɛ don ba la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Fatumata Sanogo ale ka sɛbɛnni Fatumata Sanogo ka fara Nouvelle Horizon fasilejɛkulu kan wajibata an b'u bɛɛ lajɛlen hali ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu
ka ma ko le hogo amidu togo ni aka fasiri to ono ke ko mi ye wuli ka jɔ ye ko no make be mi ye Mali ni Burkina Faso danje e ko ateyini nga ke e kololo e ka nyeshi tama kelo ma wa bawo mi ye wuli ka jɔ ye ni korofo inzoro la Burkina agent do de dakono na ere ya tokoto e gundola ako ko wuli ka jɔ ka ke ko na fora ko Mali ni Burkina teriya min be jamana nunu ni nyanje bi ka sabu ke gelea min dona jamana fulainga ibaye ka fo ko jamana nunu ku wajibi ambe ku tege di nyama ko ga ko chama bala ga ke jamana fulai ni nyanje yema blo olu ko ni haglina woni kungle na bela jile kele ko ga ko mi jamana danje ko ka tama ko ka keme gele ka nyeshi tama duma ba tama de ni bola Burkina ki be do Malila e be keme nani zara ni bola Malila ki be do Burkina ite yini nge be bakile zara o korofo mi fulani ka be yini ga ke gele yayi wa mi tama kelo ye olu chama be al nasru yu to to gundola ko mi ye wuli ka jɔ no makebe asimi colonel Assimi Goïta ani capitaine Traoré fe ka be yini ga ke geleya ye bawo olu munu ye tamadon ye olu bala ga geleya sɔrɔ wani ye agent do de no ye Burkina agent do de ni ya police ke police do police do ako no ye agent Burkina be ye ako ko wuli ka jɔ ka ke awa aye mami nci colonel Assimi Goïta ma o ye anga maire do de maire nguntara tamana Wagadugu asegi dola ibaye ka fo asele posi la de ni agent Burkina be no e Burkina agent yi ale de korofo do merida ba ka la se colonel Assimi Goïta ma ko wuli ka jo ka ke ko bawo mi ye danje ko ko na ko malaje ba be ye tugu fendo ka dono abina ta ke ko do e bolo ta kumbe bawo mi ye passage ka laraweli ko wari jagwa tige tonomi ka bu kuna ka ko ni ka ko be gele ya bawo tagale nya fe na fulo ba ala kamne na fulo kunte do ala mi ye posu ye ina fo herema kono wali makuri wali makoro ni bele jele ngoni ngeme gele yayi mama ni bora Mali kono kibeta Burkina ni sera ni yoro ko fele nne be gele ya soro ni bora Burkina kibe do Mali la fana ni sera ni yoro ko fele nna ibe gele ya soro mi ajaw ye olu ko ni bala ka warmene nyejugu nyanyuma sebe ndafalao amad dafao o be ndafalo mene mi ye ni ye ko amita mini amba nko mini ka tanjami amidu togo ko le hogo ngono ko wuli ka joka ke colonel Assimi Goïta ani capitaine Traoré ku fa fara nyanga mi ye danje ko yi anye ka yini manifunga tama ke hagli sigini baziki gono ka do lafiala ka bol lafiala ni we sebe mina ya seba ka bo amidu togo ka fasiri la no de le hogoy bo Traoré ali bi be ko mi no mabba nouvelle horizon mami ye sebe ninka ko kura o de to ko Mahamani Touré afana ka kalamun kadi wari ako SGI minye au conseil islamique du Mali wari ku ye la jamu ke ko no borade sebe ninka la yira ka fo minye jadie wari bay ka fo ambo de buna kuka on ka dine an ka kira sanuma ba ala yenda mamil roma kama wari alete dugukolo ka wari ale nyini mun kan fe ami ko baraw de boloda wari na ye alaja dugukolo ya ba meleke ka boyin ka belaje le mbampe o ka minye yira sako kai ambo de la dugukolo sanfe wari ninka ala darakorobo ala ko kanga kominto wari an deseme ko to ako kanga kominke an banendo ko fene ke wari tingelera Sebenarnya ko atau ni ko tabulu lagi mami sebenarnya no Mahamani Touré Mahamani ko ako minyi réseaux sociaux ko ye wari an keme ka famu ka tan numan fe ako abarata baraka minendo Mali kono ya ni Mali don dona komina o bi ko mi mato botola wartro de mado de koni yira réseau ka wari na de to ko Solomani Fomba solo no ye masa solo aka kuma bi talika munkan o de ka islamia buruja minyi islamia tigiba minyi kira kishine mabaye bokatrawde ko buruja bokari minye alquranais bokari ko buruja bokari min ko ne kuma langolon fawye min kada yi adusuna kuma langolo sugo sugo miri be mina bokari kan belaje len taka salama ni salama de me ba segade sebenigala ko bokari ni kuma infora réseaux sociaux de kan akoni ma ko folin bokari aye kuma info yoro minna o de yesigida gale o kindo be bokari aye kuma intanika ye segade sebenigala yira ka fo min ko ne mawye unana jatemina ke ni kuma langolon fo
point abarata ato an ne be sigi ɲɔgɔn mala ni du ma sabale an b'i kofɔ sabu min yi kana kɛ silamɛ ye nka kana silamɛya buruja i kana kɛ silamɛ ye silamɛw ka kira kan'o buruja o kuma an tɛna se ka jɛ n'o ye o ye sigi ɲɔgɔn ka kuma ye sɛbɛnnikɛla ko o conseil islamique du Mali ale kɔni bɔra ka laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ maa minnu bɛ ka ni danna juguya ta ni ka silamɛya sigɛrɛ bɔgɔtɔrɔ ni dun y'a lajɛ a ma fɔ ko Mali ye silamɛ jamana ye Mali ye laïcité jamana ye bɛɛ lajɛlen k'i ka ko kɛ maa kana dangari kɛ maa la bɔgɔri ko ni jamana in tun ye silamɛya jamana ye bɔgɔri k'an bɛ don min na ko bi bɔgɔri ko fɛn tun bɛ fɔ min tɛ nin si ye nka min kɔni ye Mali ye k'a kɛmɛ bɛɛ n'i ka taabolo ye n'i yɛrɛ tɛ silamɛ ye ko silamɛw t'u k'u ka silamɛya kɛ bɔgɔri n'i ye josɔnna ye i ka josɔn kɛ n'i yɛrɛ tɛ fɛn na i sigi k'i daminɛ i ka tɔw lajɛ ka alabato la sɛbɛnnikɛla k'u kan ka ɲɔgɔn mago to sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna maa min fɛ o de ye Mahamadu Danbele ye bɔgɔri ale ye danna juguya min ta ka silamɛya sigɛrɛ octobre 2022 o wolola min na o ma dogo maa la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Solomani ni Fɔnba ye Masa Solo bɔgɔri ale kɔni tɛ silamɛya fɛ fiyewu a tɛ silamɛw ka baara fɛ a tɛ kuranɛ fɛ a tɛ ciba fɛ n'o ye kira ye bɔgɔri min ye maa o maa n'i ko silamɛya ale tɛ nin si de fɛ ale tulo tanna ye silamɛya ko kuma ye k'an bɛɛ buruja sɛbɛnnikɛla ko o conseil kɔni ye ɲinini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ u ka enquête dayɛlɛ u maa minnu bɛ ka nin burujaliw kɛ réseau kan u ka bɛɛ lajɛlen minɛ a ko min kɔni ye tile kelen dɔrɔn ye bɔgɔri b'a ye k'a fɔ sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen bɔgɔri maa kofɔlen kɛrɛfɛ n'o ye Masa Solo Fɔnba ye sigiɲɔgɔn y'u kankɔrɔ ta bɔgɔri hali ni maa tɔgɔ ma fɔ min ye Jamisabugu ye bɔgɔri b'a ye k'a fɔ min bɛ Safo commune fɛ bɔgɔri ja maa kofɔlen a sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma sigiɲɔgɔn y'a ko fɔ min y'an ka finitigilakaw ye u taara tigɛ d'a kan Masa Solo minɛlen bɔgɔri a ye jɔnko Ala fɔ Masa Solo mun ne bɛ ka silamɛya jɔya min ye o conseil ka laɲini don o kuma an y'i minɛ o kuma a bɛ ni kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔgɔri min kɔni ye Masa Solo ye n'o ye Solomani Fɔnba ye bɔgɔri k'a bɛna taa jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ min kɔni ye sariya min ta bɛ an ka jamana in kɔnɔ maa min bɛ dangari kɛ maa wɛrɛ la ka taa bila diinɛ la ani min ka kan sariya kɔnɔna la ko de bɛna d'a kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ bɔgɔri min ye nin jɔkun kɔnɔna ye u ye wele ta ka da maa wɛrɛ kan n'o ye artiste Baba Ɲame Kamara ye Baba Ɲame Kamara bɔgɔri k'u y'o fana wele o fana ye bɔli min kɛ réseau kan bɔgɔri min kɔni ye lagosi ye k'o ta ka bolitigiw sɛgɛrɛ ka josɔnnaw sɛgɛrɛ ka kolonitigiw sɛgɛrɛ ka bamananw sɛgɛrɛ bɔgɔri ko kuma in k'a fariyara fo ka dama tɛmɛ Baba Ɲame Kamara bɔgɔri ko mun y'a bila nin na n'ale ka diinɛ n'o ye silamɛya ye a kan ka tɔw mago t'u ka taasira kan bɔgɔri ko maa man ka dangari kɛ maa la u y'o fana wele k'o ɲininka bɔgɔri nka min kɔni ye a ye waati k'u bolo bɔgɔri k'u y'a labila taara ka denbaya la nka min kɔni ale ka labilali ye fɛn ma fɔ maa ye n'a kan ka wele tuguni k'a ladon kaso kɔnɔ walima ne nin y'o ko bannen ye nka min ye Baba Ɲame Kamara ye k'a ye gasi belebele kɛ sabu bɔgɔri o kuma min ye kuma minnu bɔra da kɔnɔ ko kuma ninnu fariyara fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni wulikajɔ de kelen filɛ nin ye bɔgɔri k'a ɲɛsin kumalankolon fɔlɔw ma réseau ka sabu kumalankolon fɔ yɔrɔ tɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don Mamani Touré ka fara Nouvelle Horizon maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo wajabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Mali Horizon Mali Horizon Lamini Bagayoko nin y'a ka fasiri Lamini ko min ye anw ka jamana ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ministre de l'industrie du commerce n'o ye Musa Alassane Diallo ye ko yalima k'a b'a la ka mun kɔnɔ bawo n'i y'a lajɛ ani ministre so min n'o o fana kan ka wele o ye équipement et transport ye Madame Danbele Madina Sisoko wa kɔrɔfɔ in a bɛ nin ministre so fila de kofɔ min ye Taji ko ye Taji sɔngɔ k'a b'a la ka yakubaya wa ko min ye anw ka jamana ka taabolo dɔw ye ko n'i ye o lajɛ o de ye gɛlɛya minnu n'olu tun b'an ka jamana kɔnɔ n'o o sabu kun ye Covid-19 ye o kɛla sabu ye fɛn caman bɛ yen o sɔngɔw kun yɛlɛnna o sɔngɔw donna bisi baasa la o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ min ye Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ye o kɛla sabu ye ni ka dadigi kɛ fɛn caman sɔngɔko la o fana n'i y'a lajɛ ko anw ka jamana ɲɛmaaw u ye cɛsiri kɛ waasa min ye Taji ye a sɔngɔ bɛ se ka jigin ka bɛn ni jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka sɔrɔ cogo ye cogo min na wa ko n'i y'o kɔrɔfɔ lajɛ min kɔni ni Taji sɔngɔ n'a kun yɛlɛnna n'a tilala ka jigin ko nka ko min ye anw ka transporteurs ye kumaba ni misɛnman i b'a ye k'a fɔ olu ka sɔngɔ kɔni dulon bɛ ngalakolo la n'o ye sankolo ye min kɔni n'a sɔngɔ a t'a la ka jigin ko yalima ko mun bɛ anw ka jamana ɲɛmaaw nɔfɛ n'u tɛ wuli ka nin ko ni k'a kɛlɛ kɛ min ye DGCC ye nin y'a ka kɛlɛkɛ sira dɔ ye o fana bɔlen koyi ministre de l'équipement des transports ale ka maaw ye transporteurs ye ale de kan ka kuma u fɛ
wani ya lajɛ min ye taji ko ye min ye fasiri kɛbɛ n'o ye Lamini Bagayogo ye a ko k'olu ye munumunu salo kɛ anw ka taji feere yɔrɔ in caman na i b'a ye k'a fɔ dɔw b'a la k'a feere litiri kelen n'o ye essence ye a feere 160 ka taa sɔrɔ dɔw fana b'a la k'a feere 140 ko yalima ko ni sɔngɔ ninnu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ka da kun jumɛn na bawo n'i y'a lajɛ k'a minɛ Bamakɔ yan ka taa se an ka marabolo kɔnɔna ma n'o ye région ye sɔngɔ a kɔni a tɛ da kelen na sɔngɔ min ye wulikajɔ ye min ye transporteur ye olu fana kɛn bɛ k'u ka transport sɔngɔ yɛlɛ k'a sabu kɛ ko taji ko sɔngɔ gɛlɛyalen don hali n'a sɔrɔ la dɔ bɔla taji sɔngɔ na i b'a ye k'a fɔ dɔ tɛ bɔ transport sɔngɔ na o ma kɛ a kan 2002 wa dɔrɔmɛ damadɔ minnu fara la boisson kan hali sini a sɔngɔ t'a la ka yɛlɛ ka taa a bɔla a la Mali ko don ni dɔ farala min kan wa Bakari mɛ min f'i ye taji ko la i b'a dɔn taji ye sigiyɔrɔma 3 de ye awɔ premier choix deuxième choix troisième choix o tuma an bɛ minnu ta station n'o ye Bakari i da se mejiri mɔ ne bɛ fɛn dɔ kɔni jateminɛ taji dɔw bɛ yen n'i y'olu ta i b'a ye ka moto de bɛ giriya wallahi i ka moteur bɛ se ka halaki a bɛ giriya de moto wo mobili wo taji dɔw bɛ yen bon mɛ min f'i ye dɛ n'i y'o ye moteur la dɔrɔn o ye troisième choix ye ayiwa an bɛ nin fɔ don dɔ ani bɛɛ kunnafoni b'a bolo k'a sɔrɔ la dɔw bɛ yen n'i y'o kɛ i ka bolimafɛn na i ma ka pɔnye na ou bien magasinatɛri la o de y'a yɛrɛ yɛrɛ e m'a mɛn ko premier choix o de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye nin bɛ kɛ ka da kun jumɛn ɲini ko juguya tɛ ɲini ko juguya dɔrɔn ka taa troisième choix ta mais jamana ye ni troisième choix 50 000 capacité n'o ye 5 millions ye misali la n'u taar'o ta 5 millions Bakari u bɛn'o feere fo 25 millions 30 kana fɛn kan'o ɲami kan'o o manugu ko waati dɔ la dɔw ma minɛ wa k'olu bɛ na dɔrɔn ka citerne de dayɛlɛ ka pétrole de ta ka dɔ fara fɛn cɛya kan ko bɛ yen a bɛ dɔ i bɛ nin wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔnifu hakɛ wari ɲini ko juguya a bɛ mun ɲɛ i ye n ko ɲini ko i juguya b'a ye a mobili dɔw bɛ yen n'u ma accident kɛ taa de bɛ mɛn n'u jɔlen la ni ta ma wuli nafolo bɛ buruja walima nafolotigi Bakari o bɛ taa nafolo bɛɛ don a ka furakɛli la kɔfɛ kana sigi a laban bɛ don kɛsu kɔnɔ k'an sɔrɔ yan a filɛ de ye dɛ min ye Lamini Bagayogo ye Lamini ko min y'an ka taji sɔngɔko ye ka taa se an ka transport sɔngɔko ma a ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na n'o tɛ k'a kɔni ko dadigikɛ bɛ Maliden na nin ye sɛbɛn min na an y'a sama ka bɔ Mali horizon kɔnɔna na Lamini Bagayogo a ka fasiri Bakari Tarawele an bɛ taa Mamutu Kamara fan fɛ dusukasi dan don Mali ko la sa an m'an dusu suma ni dɛgɛ sumalen jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn Wajabate ne ko bala cogo bɛɛ di Bakari n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la ne bɛ n tigɛ don journal l'annonceur maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Aminata Sanogo Bakari min ye ba Aminata ko a ko min ye garisigɛ ɲini kojugu e bɛ bila dɔ garisigɛ kɔnɔ a ko n'i ye an ka jamana in taabolo lajɛ Bakari b'a ye k'a fɔ fantanya kɛn bɛ ka na ni namara ni yuruguyurugu Bakari nkalontigɛ min ye daminitanya ye Bakari b'a ye k'a fɔ lagosi sugu bɛɛ lajɛlen tile bɔ fo ka taa tile bi min ye an ka faaba kɔnɔ n'o ye Bamani 3 ye la capitale du Mali Bakari b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen de bi yan sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛ cɛ kunda a bɛ muso kunda min ye ŋanamu ko cayara Bakari ka adamadenw bolo tuna min ka da u kɔ Bakari ni ka ntufani minɛ k'a pɛntiri ko ye Magan kɔnɔ ye Bakari b'a ye k'a fɔ min ye maaw ye k'u bulɔku Bakari i b'a fɔ ko Bamakɔ sigi filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko min ye gani dɔ k'o turu min ye loterie ye Bakari b'a ye k'a fɔ dɔw fana taabolo ye o kuma sugu bɛ sabu maaw sɛbɛkɔrɔ kɔrɔtɔlen bɛ ni maa min kɔrɔtɔra Ala kɔrɔ Bakari bɛ ga turu n'o tɛ tile ma bin o ye suma ba wololi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye arnaque ye Bakari b'a ye k'a fɔ dugu in a dalen bɛ fɔn maa si tɛ kuma a baara ta nin ye kɔlɔlɔjuguba ye k'a ɲɛsin jamana ma a ko denmisɛnw b'a kɛ cogo min na Bakari maakɔrɔbaw b'a kɛ Bakari dɔw yɛrɛ yala ko taa a ye nin di yan n bɛ taa kɛ daga ye n bɛ taa don daga la k'a di denmisɛnw ma dɔw yɛrɛ ta ye min ye karisa i tɛ taji sɔngɔ di yan a ko bɛ tile bɛɛ lajɛlen baw la o tuma min ye sobon sugu dɔ bɛ yen dɔw yɛrɛ fana b'o kɛnɛ da la ni ka maaw ɲini k'u bila ka kilanw ɲini o kilanw jɔlen Bakari u bɛ se k'u mɔmɔ u ɲinɛbagatɔ la sabu u bɛɛ lajɛlen ka attention bɛ min ye so in na Bakari u bɛ se ka u bolo don kilanw kun ka se ka bɛɛ lajɛlen ka ben ni portefeuille sama sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ Bakari maa minnu bɛ k'a kɛ u bɔra min sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ min ye banbagaciya min ye namara kɛnɛ kan da wa Bakari min ye kɛnɛkisɛjɛ yɛrɛ
ka kindo be siraba dala bɔgɔri bayi ka fɔ bingali wali de bi ta ka maaw sɛgɛrɛ min ye denmisɛnnin marifatigiw ye o ye dunanw ye wa karisa i ka portefeuille ka nafolo ni ma di an b'i bila lahara bɔgɔri b'a fɔ ko Bamakɔ sigi filɛ a ko sufɛla yɛrɛ tɛ dɛ tilegan teredere fɛ bɔgɔri min ye yɔrɔ dɔ ye min kɔni ye sufɛ tɛmɛni ye o haramuyalen bɛ an bɛ waati min na ko sisan sabu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ nataba ye bɛɛ lajɛlen kɔrɔtɔlen bɛ ka kɛ banna ye bɛɛ lajɛlen ko k'i ka wari sɔrɔ ka sɔrɔ i ma gɛlɛman kɛ i ma sɛngɛ bɔgɔri min kɔni ye denmisɛnninnakaw ye olu de ka girin nin ko in na bɔgɔri min ye sɛbɛkɛ kɔni o dabilalen bɛ a turu tan bɛ ka da fɛn min kun ko jamana bilisa ɲagaminen don baara tɛ jamana kɔnɔ o tuma min mana diya an b'o kɛ sabu jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɛn bɛ ka jamana bila ni bunnakun kan bɔgɔri b'a ye k'a fɔ o ye maa caman dalaminɛkan ye ko taa yɔrɔ t'olu bolo bolominɛ yɔrɔ t'olu bolo k'u b'a kɛ cogo di o tuma ko nin ye wari sɔrɔ duman ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'annonceur kɔnɔ Aminata Sanogo ale ka sɛbɛnni don Aminata Sanogo l'annonceur ne y'a bila le démocrate ne b'a ta n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye Lasini Sanu ale segilen kɔ ka bɔ Ɲɔnɔ mara la a ye nin fasiri ni k'a kɛ a ko di n'i y'a ta k'a lajɛ ko mun tɔ cɛn de bɛ yen n'o ta mɛn ka ɲɛsin Eli Jara ma n'a bɛ wele ko KOD Ɲɔnɔ n'i y'a lajɛ min ye office Niger ka yɔrɔ belebele 7 min bɛ yen n'a bɛ wele ko les 7 zones de l'office du Niger o kɔni Eli e ko dangele tɛ wa min fana don opérateur économique don wa n'i ye sɛnɛkɛ kofɔ bɛɛ i bɛ engrais kofɔ Eli Jara n'a bɛ wele ko KOD ale kɔni a ka wulikajɔ sabati mɛ Ɲɔnɔ mara kɔnɔna na ka sabu kɛ a ka cɛsiri ye engrais dili la an ka cikɛlaw ma bawo kɔsada in na kɔrɔfɔ bɔla ka bin min ye maa wɛrɛw ye n'olu kɔni ni hakilina wɛrɛ bɛ u la n'u b'a fɛ ka Eli Jara KOD ni k'a to a cɛ kɔni u ye kɔrɔfɔ ta ka ŋunuŋunu fo ka se ministre ma ministre min n'o ɲɛsin ma an ka sɛnɛkɛko ma n'o ye Lasini Dambele ye Lasini ye maa ye ale tɛ maa ka kɔkuma ni k'a minɛ n'i ye ko fɔ a ɲɛnɛ a bɛ wuli ni ka t'i ɲɛ d'a kan e ko ministre a ma délégation wuli ani k'i kunda Ɲɔnɔ kan wa a selen kɔ Ɲɔnɔ munumunu salo senfɛ office Niger ka nin yɔrɔba 7 la i b'a ye k'a fɔ u taara tuuru cɛ min ye Eli Jara a ka engrais magasin o dalala la magasin fɛn fɛn b'a ka bolo ka ye n'a jirala ministre la k'a fɔ ko engrais tɛ u kɔnɔ ko min ye cikɛlaw ye k'u mako jɔn bɛ engrais la ko Eli kɛn bɛ k'a yɛrɛ kɛ engrais tigi ye ka taa sɔrɔ engrais t'a ka magasin kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ fasiri kɛ b'a ka fɔ la n'o ye Lasini Sanu ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko kalonfi bawo min ye Eli ka magasin ye Ɲɔnɔ kɔnɔna na office du Niger zone na i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen don k'a minɛ dugu ma fo sanfɛ min ye Eli ye a yɛrɛ a dabali bankojugu ko kuma sɔrɔ la da kɔnɔ wa bawo nkalon mana da i la nkalon min ye to a cɛ ye i b'a ye k'a fɔ a dɔw bin kojugu i da kan i bɛ maaw de i da bɛ minɛ i la ka ministre o fana kɔni taara ni ka i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka t'i ɲɛ da Eli ka magasin kan a ka munumunu salo senfɛ o Niger la i b'a ye k'a fɔ ministre y'a ye k'a fɔ minnu b'a fɛ ka to a cɛ ta ka ɲɛsin Eli ma k'u ka kɔrɔfɔ kalon tɛmɛ t'a kan o bawo min ye Eli ye engrais b'a ka magasin kɔnɔ bi a b'a kɔnɔ sini wa min maa dɔw fana sɔrɔla ye min ye cikɛlaw ye n'olu ye seereyaliw kɛ olu y'a jira k'a fɔ Eli wa olu jigi don Eli olu a kɛn bɛ olu fɛ Baba Jabali ye bawo Eli san kalo 12 min ye urée n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni n'o ye 46% ye o kɔni o bɛ a ka magasin kɔnɔ san kalo 12 ka taa se NPK ma n'o ye 12% ye o fana bɛ a ka magasin kɔnɔ DP nin fana dasilen don magasin ninnu kɔnɔna na ministre a ma nin kuma sɔrɔ a ko kɔrɔfɔ min filɛ nin ye ni maa min cogo dɔn nin ko la i bɛna kɛ sabu ye ka Eli n'a ka cikɛlaw Ɲɔnɔ zone kɔnɔ k'u bila ɲɔgɔn na bawo min ye cikɛlaw ye nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Eli kɔni kɛ m'olu ka Baba Jabali ye u jigi sɛmɛ yɔrɔ don wa a bɛ nɔgɔ di u ma san kalo 12 ka bɛn n'a waati ye Eli kɔni ko min ye jamana ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ camancɛla fanga ɲɛmɔgɔw nana k'a fɔ ko ninkura ka fiyɛ sɛnɛ na a tɛ taa engrais kɔ n'o ye nɔgɔ ye ale kɔni ka baara ye fɛn min o de ye nɔgɔ ɲinili ye ka na di a ma ko n'a sɔrɔla marché min bɛ di ale ma nɔgɔ ko bunakun kan ni maa wɛrɛw de bɛ fɛ k'o marché n'o ye sugubulo ye k'a salo k'a kɛ u yɛrɛ ta ye n'o tɛ ale kɔni ma fɛn kɛ maa na wa min ye cikɛlaw ye ale n'u ka di bi u ka di sini maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima maa bɛ taa maa to a cɛ ka se nin hakɛ ma wa Zango min ye ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka cikɛ ma n'o ye Lasini Dambele ye nin ko kɔni ala de bɛ a cɛ dɔn nka cɛn kɔni a dayɛlɛla tilegan direzere bawo min ye ministre y'a ɲɛ dala engrais kan Eli ka magasin kɔnɔ
min ye cikɛlaw ye olu y'a jira ministre la k'a fɔ li kɔni a jɔnb'u kɔkɔrɔ su a jɔnb'u kɔkɔrɔ tile wa olu mako mana jɔ engrais la n'o ye nɔgɔ ye waati o waati u b'a sɔrɔ magasin ninnu na sɔngɔ damatɛmɛdiya la nin ye sɛbɛn mina y'a sama ka bɔ les démocrates kɔnɔna na Lasini Sanu ale ka fasiri bon Traoré fɛn banbali jate dɔn kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ Bɔkari nin bɛ dansigi o la Bɔkari ka waleɲumandɔn foli ta ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bɔkari